fale akaw an y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaw ye danaya ta k'a da i kan i ka se ka maire jɔyɔrɔya baara kɛ n'a bɛ fɔ ma ko gérer les affaires courantes nanzarakan na ka kow ɲɛnabɔ yanni maire ka sɔrɔ ka sigi walima yanni délégation spéciale ka sigi baara in kalifalen i la kana se bi ma i sera ka mun ni mun sigi sen kan ani mun ni mun bɛna na kɛ don nataw kɔnɔna na. Effectivement ɲininkali diyara n ye baara in kalifalen na ni hakili b'a la n'o ye o kɛra le 27 février 2025 donc o hukumu kɔnɔna la donc olu bɛ baaraw kalifalen na donc o yɔrɔ bɛɛ donc n kɛlen ka baaraw daminɛ la première des choses parce que an ka commune kɔnɔ gɛlɛya kun bɛ yen nɔ i n'a fɔ kɛnɛyako sira kan ani kalanko sira kan donc rapidement n ye a ɲini école karamɔgɔw fɛ an ka sigi an ka kuma gɛlɛya minnu bɛ commune kɔnɔ kalanko sira fɛ donc an ka se ka dɔ fɔ a la donc pour faire le point sur la situation donc o kɛlen école karamɔgɔw y'a jira bon falen n'i y'a ta k'a lajɛ écoloso min bɛ yen nɔ a bɛ taa fo écoloso 18 ɲɔgɔnna la mais o écoloso 18 an ka lajɛ la o y'a jira k'a fɔ ko écoloso 18 n'a bɔra 7 ou 6 la a tɔ bɛ datugulen don donc a sababu kɛ parce que mairie kun tɛ ka fonctionner donc dugu dɔw par exemple n'i ye Fala ta k'a lajɛ Fala ye dugu 21 de donc an ka dugu minnu bɛ ani Guinée frontière cɛ donc n'o ye dugu 11 ye écoloso fɛn fɛn b'ale yɔrɔ la Fuladugu ninnu na écoloso bɛɛ datugulen don et puis écoloso dɔw yɛrɛ binnen don déjà donc maintenant u y'o gɛlɛyaw fɔ donc maintenant rapidement écoloso écoleko kun kan donc rapidement an ye disposition ta walasa écoloso minnu datugulen don olu fana bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na donc on a passé par la sensibilisation ani dugutigiw fana ye ɲɔgɔn ye donc an ye ɲɛfɔli k'u ye parce que yɔrɔ do a gɛlɛya ka ca bon kosɛbɛ kosɛbɛ donc maintenant rapidement école karamɔgɔw ni écoleko ɲɛmɔgɔw ye kunnafoni min d'an ma an ka lajɛ sen fɛ donc an fana y'an base olu kan walasa ka se ka o degun ninnu wuli parce que jamana n'i y'a ta k'a lajɛ ni kalan tɛ yɔrɔ yɔrɔ c'est-à-dire développement tɛ foyi tɛ yen nɔ quoi donc n'i y'an ka baara minnu fɛn minnu n'an kan k'an sɛbɛ don a ma ka a ɲɛnabɔ joona joona o de ye kalanko ye fɔlɔ o ye kalanko ani kɛnɛyako ye donc kalanko la rapidement an ye disposition ta donc écoloso bɛ taa fo 15 ou 14 ɲɔgɔn na mun kun datugulen don rapidement donc an y'a ɲini DCAP fɛ donc walasa an ka se ka disposition ta walasa o écoloso datugulen ninnu dayɛlɛ alhamdulilayi à nos jours donc o écoloso ninnu fana disposition taara olu fana o écoloso ninnu fana dayɛlɛ donc olu écoloso ninnu fana dayɛlɛ an y'a ye a waati la pour que ka écoleden somɔgɔw fana comme a kɛra teliya kɔnɔna la donc pour que ka écoleden somɔgɔw fana encourager donc mairie fana à peu près mairie fana ye denmisɛnninw ka fourniture fɛn min ye cahier ardoise ani lacret mairie y'o ta donc maintenant écoloso ninnu d'abord pour que écoloso minnu kun datugulen don n'a bɛ san 5 san 6 bɔ donc n'a fɔra ko dɔw ye san 2 ye dɔw ye san 3 ye n'i ko k'i b'o dayɛlɛ sisan a tɛ taa musaka kɔ donc o hukumu kɔnɔna la donc fɛn fana b'a la donc il faut que denmisɛnninw ka recruter donc ani DCAP ani école karamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ani DCAP an y'a ɲini DCAP fana fɛ DCAP fana y'a ka conseil bila ka taa dugu minnu na ni a écoloso kun datugulen don DCAP fana ka conseil taara ka taa encore denmisɛnninw tɔgɔ sɛbɛn kura ye donc à peu près DCAP ka conseil min taara ka taa écoledenw tɔgɔ sɛbɛn à peu près a taara fo écoleden 600 ɲɔgɔn na o écoleden 600 in donc mairie fana y'u ka cahier n'u ka ardoise ni lacret ani les tables bancs et autres la mairie jɔra n'o ye donc rapidement ye disposition ta parce que an ko mais aw kɔnna k'o kɛ de wa ou bien aw taara commune dugu bɛɛ de lajɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka nin non an taara fɔlɔ d'abord an ni école karamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ donc après u ye gɛlɛya minnu fɔ aw ye voilà u ye gɛlɛya minnu fɔ an ye donc an sɔrɔla après maintenant par la suite ne y'a ɲini n ko bon j'ai demandé au sous-préfet an ka tournée dɔ kɛ dans la commune pour que ka se ka taa a dɔn réellement commune yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn na donc an y'o tournée yɛrɛ fɛnɛ an y'o daminɛ an y'o débutera le 4 mai ka taa kun cɛ le 12 mai donc fala dugu 21 an taara bɛɛ yala donc an ni école karamɔgɔw ka lajɛ yɛrɛ la donc u y'a jira an na k'a fɔ écoloso dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ an ka Fuladuguw la donc k'olu bɛ ka fonctionner par exemple Dar Salam an ka dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Dar Salam a bɛ la Guinée frontière la ko écoloso ko ça fonctionne bien malheureusement ce jour la délégation selen Dar Salam an taara sɔrɔ Dar Salam écoloso yɛrɛ binnen don Dar Salam écoloso datugulen don depuis plus de 2 ans yan'aw ka taa olu ko k'a bɛ marcher a bɛ marcher l'enseignant an selen kɛnɛ kan an taara sɔrɔ écoloso yɛrɛ binnen don
mɔgɔ yɛrɛ tɛ enseignant yɛrɛ bɛ sɛnɛ la a n'a ka denbaya et il perçoit son salaire comment dire sans problème kalo mana sa a bɛ taa ka salaire ta donc mɔgɔw bolo ko école bɛ ka fonctionner k'a sɔrɔ mɔgɔ si ma taa kɛnɛ kan k'a sɔrɔ école yɛrɛ an selen yɛrɛ dugu in na école karamɔgɔ yɛrɛ yetɔ an fɛ fɔlɔ ale yɛrɛ y'a ɲɛma dogo fɔlɔ i m'a ye donc c'est après que donc a ɲininkaliw ni fɛnw na donc an yɛrɛ commencera an ye kuma daminɛ DCAP yɛrɛ ye kuma daminɛ a ye dugutigi féliciter a ko bon ni dugu mugan tan ni kelen in na sanfɛla in na donc e kelen ka dugu dɔrɔn de la kalanw ni fɛnw bɛ ka kɛ mais an y'a ye jama cɛla jeunes ka intervention fɛ jeunes ko bon ko ni ala y'a olu garisɛgɛ sisan ni ko n'olu ye tableau banw ni fɛnw sɔrɔ sisan k'olu bɛ se ka kalan daminɛ a partir de la ne ko n ko aw bɛna se ka kalan daminɛ wa a fɔra ko aw ka école bɛ ka fonctionner aw ko aw bɛna se ka kalan daminɛ donc à partir de là bon ne ko délégation ma n ko d'accord y a pas de problème maintenant ni intervention banna an ka taa ni école in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na de an ka taa yɔrɔ ye an taara sɔrɔ école bâtiment bɔlen don ka bin ban minnu kun b'a kɔnɔ olu bɛɛ karilen don donc à partir de là ne gɛrɛla dugutigi la ne ko maintenant n ko dugutigi n ko ni école in datugulen don depuis combien de temps a ko n'ale kɔni hakili b'a la ni ça fait maintenant moins de 3 ans école datugulen don enseignant kɔni bɛ yen a b'a ka sɛnɛ la a n'a ka denbaya et perçoit voilà a ti mɔgɔ kalan il perçoit son salaire quoi donc o n'a ɲɔgɔnna difficulté donc maintenant k'an to tourner yɛrɛ de mais est-ce que k'i sigilen to falen i bɛ bɔ nin kala non i tɛ se ka bɔ a kalama o c'est pourquoi moi j'ai jugé nécessaire donc maintenant tourner la n y'a a ɲini DCAP fɛ ale min ye école ɲɛmɔgɔ ye donc an ka sous-préfet min fana ye a tɔgɔ état ka représentant ye dans la commune donc an y'a ɲini a fɛ ka fara ne kan ka fara mairie secrétaire général kan donc an ye délégation ba wuli ka munumunu kɛ commune kɔnɔ donc du 4 au 12 mai an y'o baaraw kɛ donc ka se yɔrɔ bɛɛ la donc de la frontière avec la Guinée vers le Sénégal parce que Fala bɛ frontière fila de ni ɲɔgɔn cɛ la Guinée ani Sénégal donc an munumununa ni commune dugu 21 bɛɛ kɔnɔ la k'a dɔn dugu in kelen-kelenna bɛɛ bɛ lahala min na dugu in kelen-kelenna bɛɛ difficulté min bɛ yen nɔ donc n'i y'a ta k'a lajɛ Fala problème ba an nana min faamu o ye jiko ye o ye kɛnɛyako ye o ye kalanko ye donc i b'a ye an ka dugu minnu fana bɛ ni Laginɛ frontière la i bɛ taa sɔrɔ an ka mɔgɔw ni Guinéenw gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ par exemple don dɔ la an ka dugu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Kumasi olu ni Guinée bɛ frontière la de l'autre côté vers Dialan olu par contre an ka bɛɛkaw de bɛ traverser ka taa Laginɛ ka tiɲɛni don u kunna donc maintenant Guinéenw fana bɛ amandiw bɛ u kunna mais par contre de l'autre côté an ka dugu wɛrɛ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ye Ilimalo ye olu n'u ni Laginɛ bɛ frontière la vers Ɲafu olu Guinéenw fana ka bɛɛkaw de bɛ ba tigɛ o yɔrɔ la ka na tiɲɛni don falakaw kunna o gɛlɛyaw ni fɛnw b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc an selen u ma u bɛɛ y'a ka difficulté fo à partir de là donc an fana ye disposition ta pour que ka a yɔrɔ autorités approcher pour amener l'apaisement quoi donc ani gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ka disposition ta donc k'an to tourner yɛrɛ kan tourner yɛrɛ taama la waati min na donc an y'a yelen k'a fɔ a fɔra an ye sur le terrain a faleya k'a fɔ ko école dɔw bɛ yen nɔ qui sont fonctionnels an taara sɔrɔ terrain kan u datugulen don infrastructure yɛrɛ binnen don donc à partir de cet instant DCAP yɛrɛ dimina kosɛbɛ donc maintenant à partir de là a ye disposition ta. o kɔrɔ o tɛ ka tiɲɛ fɔ ale. non ayi u tɛ ka tiɲɛ fɔ a ye parce que ale ye min fɔ par exemple Dar Salam ko mais ko pourquoi u ma information remonter ale ma depuis k'a fɔ a ɲɛna ka bɔ ni école u y'a fɔ ko c'est fonctionnel mais pourquoi u ma information remonter ale ma k'a fɔ ale ɲɛna ko bon ko ni école ko a datugulen don ko pourquoi ça donc depuis o kɛra dɔrɔn il a interpellé l'enseignant donc enseignant nana donc a ko bon maintenant ko comment dire k'a ka taa sɔrɔ faleya donc ko il va s'expliquer parce que pourquoi u kelen ka voilà u ye nin kunnafoni dogo a la donc sur le sang a ye parce que ale y'a bɔra kalama i n'a fɔ aw bɛɛ kɛnɛ ka ye effectivement mais an y'a ye k'a fɔ nin wagati na CSCOM ko alhamdulilayi o sera ka ɲɛnabɔ CSCOM dala mairie fana an ɲɛ b'a la mairie fana kogow baaraw bɛ sen na et puis an ye château d'eau caman dalen kɛnɛ kan ye o bɛna na kɛ cogo di bon effectivement n'i y'a ye a tɔgɔ fɛn i b'a dɔn an ka baara man kan ka kɛ dɔ wɛrɛ ye ni jamana dɛmɛni tɛ an nakun de y'o ye surtout nous qui sommes les natifs de Faleya donc yani i bɛ taa m'a fɔ cogo min na quoi donc i ka jamana i ka sigida kanu yɛrɛ kan ka k'i la n'i y'a ta k'a lajɛ anw ye tournée min réalisé du 4 au 12 mai Faleya ni an m'an se dugu si la min ma jiko gɛlɛya fɔ par exemple an ka dugu dɔw bɛ yen nɔ les Kumasi les Citadina et autres la o dugu population majorité bɛɛ wulila k'a sababu kɛ jiko gɛlɛya ye donc jiko fana il faut que an bɛ ka nous sommes en train de prendre des mesures don nataw la jiko fana gɛlɛya yɛrɛ fana bɛ se ka wuli cogo min na bon kɛnɛya fana bonnakun kan Faleya kɛnɛyako kun binnen don CSCOM 3 de bɛ Faleya CSCOM 2 bɛɛ kun datugunen de don donc kelen min bɛ Faleya ville min inaugurera o semaine tɛmɛnen o de kun bɛ en sursis o fana o ko binna ji t'a kɔnɔ courant tɛ yen foyi tɛ yen nɔ donc on a jugé nécessaire donc ka o fana o
dɔgɔtɔrɔso nin kurakuraya k'a équiper dɔgɔtɔrɔso min kɔnɔna la Falla ville une population de 10 000 habitants Falla ville une population de 10 000 habitants n'a fɔra samiya mana don musow bɛ filen de ta ka ji soli ka bɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso li bɛ liden 3 ye donc ni banabagatɔw bɛna kuma dɔw la u b'u wele u b'a f'u ɲɛna ko n'i bɛna i ni dɛbɛ ŋana i yɛrɛ b'i da dɛbɛ min kan ou bien n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw sigilen de don sɛrɛmu b'u la u b'u la sigi siège kɔnɔ ka sɛrɛmu don la parce que équipement tɛ yen foyi tɛ yen nɔ donc les gens vivaient dans ces conditions et puis les personnels de qualité n'a bɔra mairie yɛrɛ ye aide-soignant mɔgɔ 4 min ta n'olu fana ka bana fɛngɛ dan ye bon ni pali bɛ mɔgɔ min na ou bien ka i ka sɛrɛmu don ou bien ka paracetamol d'i ma olu ka dɔnniya dan y'o ye donc état kun ye technicien de santé min bila ka taa Falla ville o bɔra Falla depuis plus de 6 ans donc à part la suite an ye médecin généraliste dɔ ɲini donc parce que à la veille an sera directeur national de la santé ma an ka médecin fan yɛrɛ tali la kɛra gɛlɛya ye ani kɛɲɛba dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jusqu'à ce que an sera directeur national de la santé ma ale yɛrɛ y'an félicité kosɛbɛ ale yɛrɛ y'a fanga fara an fanga kan ka se ka a ko bɔ ko le médecin généraliste ne suffit pas il nous faut encore une infirmière obstétricienne donc oui infirmière obstétricienne fana bila an ka disposition kan maintenant aujourd'hui fallait Dieu merci dɔgɔtɔrɔso a jɔra ka ɲɛ morgue b'a la courant bɛ yen nɔ équipement bɛ yen ambulance bɛ yen nɔ fura sɔrɔla donc a tɔgɔ les personnels de qualité fɛnɛ o fɛnɛ sɔrɔla donc an ka mairie fana donc o fana kun tɛ lahala la parce que pour la première fois dans l'histoire ne y'a ye sanfiɲɛ wulila a ye mairie koko bɛɛ bɔ k'a bin donc an ka mairie koko binna o senfɛ donc mairie tora tan donc par la suite donc maintenant a ye disposition ta donc association ko bon pour le moment comme anw baaraw la mairie fanga tɛ se ka fɛn dɔw kɛ mais l'association est en train de nous appuyer les acteurs engagés olu ko bon olu bɛ dɛmɛ Sidiya n'a ka mɔgɔw olu ko k'u bɛna ani Aruna Malikite donc olu ko k'u bɛna dɛmɛ don an ma ne yɛrɛ b'u fo nin kɛnɛ kan dan tɛ foli min na ko olu yɛrɛ bɛ dɛmɛ don an ma ka mairie clôturer k'a d'an ma donc mairie fɛnɛ kɔnɔ ɲɛgɛn kun tɛ yen nɔ donc u bɛna ɲɛgɛn 2 jɔ an y'a sɔrɔ a bɛ chantier la voilà donc maintenant présentement an bɛ ka ɲɛgɛn 2 jɔ mairie kɔnɔ en même temps ka mairie fana clôturer ka clôturer reprendre complètement donc an b'o baaraw la présentement ayiwa an y'a ye k'a fɔ ɲɛnajɛ in senfɛ mɔgɔ caman taara mɔgɔ personnalité caman taara nakɔ sɛnɛko kuma fana tun b'a la aw ni alimanw ka CAS bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ o ko bɛna to cogo di sen na bon effectivement ani CAS yɛrɛ fɛnɛ an ka vraiment an bɛ ka vraiment coopération accentuer parce que avant an kun ye muso 30 ta an ka commune na parce que ni an ka commune ta k'a lajɛ Falla dans le temps Falla de kun bɛ sɛnɛ i n'a fɔ sɛnɛ sira fɛ Falla de kun bɛ dugu caman n bɛ se k'a fɔ Kɛɲɛba cercle a ravitaillé i n'a fɔ ɲɔ yɛrɛ la donc mais aujourd'hui sanu baara kɛlen ka mɔgɔw yɛrɛ sanu baara kɛlen ka kɛ sababu ye mɔgɔw ɲinɛnen don sɛnɛ kɔ maintenant an ka yɔrɔ dugukolo ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ donc o hukumu kɔnɔna la an y'an an balakaw mɔgɔ 30 ta ka taa n'a ye Sibi centre la ka taa u former u formelen kɔfɛ donc i n'a fɔ o formation senfɛ u formera banakun sɛnɛcogo la n'a bayɛlɛmacogo la ka kɛ gari tapioca ani fɛn wɛrɛw donc musow formelen kɔfɛ an y'a ɲini alimanw fana fɛ u formera min na donc u ka se ka matériel sɔrɔ donc matériel fana centre yɛrɛ ye matériel confectionné k'a d'u ma donc après an taara an y'a ɲini dugutigilakaw fana fɛ u ka se ka dugukolo dɔ d'u ma walasa u bɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ yɔrɔ min na Dieu merci dugutigi fana avec sa bonne foi u ye 2 hectares d'u ma o 2 hectares fana an ye équipe ɲini Bamakɔ u taara ka taa a clôturer forage kɛra la ka équiper ka d'u ma u ka banakun yɛrɛ alimanw ye banakun fɛnɛ di donc u y'a turu bi alhamdulilayi u ka banakun balola donc don nataw la a faleya o fana olu de bɛ t'u yɛrɛ di sanu dingɛ ma ani produit juguw ni fɛnw ma u b'u ka banakun sɛnɛ u b'a bayɛlɛmɛ donc a bɛ kɛ sababu ye caman c'est à dire u b'u ka dépenses couvrir sans pourtant que u bɛ taa bi dama dingɛ kɔnɔ ou bien a bɛ kɛ sababu ye k'u kisi produit jugu kɔlɔlɔ ma ani dama dingɛ kɔlɔlɔ ma quoi. Ayiwa nin baaraba minnu bɛɛ lajɛlen kɛra nin ye sisan an y'a ye k'a fɔ minisiriso 3 fo ka taa se 4 ma ka taa fara CNT kan ani alimanw yɛrɛ ka coopération mɔgɔw tun b'a kɛnɛ kan nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sisan mun wɛrɛ bolo dalen don aw bolo don nataw la bon nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ effectivement kɛnɛ kan ministres ka caman ka représentant kun bɛ yen nɔ bon ministre de la jeunesse yɛrɛ à la dernière minute vu kow n'a cogoya donc ale yɛrɛ ma se ka taa mais a ye mɔgɔw bila ka taa représenter en même temps ministre de la santé fana ye délégation ba bila ka taa ministre de l'administration territoriale fana ye a tɔgɔ représentant bila ka taa ka fara an ka Kɛɲɛba préfet kan ani an ka CBU n'an ka lakana tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka fara aw yɛrɛ kan aw bɛɛ tun b'a kɛnɛ kan donc o kɔfɛ toujours an bɛ ka an ni o baaraw kɛra Dieu merci alhamdulilayi an bɛ se ka fɔ aujourd'hui sur le plan sanitaire ça commence à aller dans la commune rurale de Falla donc o kɔfɛ la défi caman de bɛ yen nɔ par exemple commune min kun bɛ
à terre mais c'est k'a fɔ qui était à terre a kun binnen don n'a fɔra denmisɛnninw ka kalanko min ye kan ka kɛ an ka priorité absolue ani kɛnɛya n'a fɔra commune min école tila bɛɛ binnen don école karamɔgɔw yɛrɛ tɛ yen nɔ donc kɛnɛyako fana la ASESCOM bɛɛ datugunen don il y avait absolument rien donc le défi est très immense aujourd'hui ninnu baara ninnu bɛɛ kelen kɔfɛ an bɛ k'an activer tuguni k'a lajɛ secteur minnu na ye qui souffre secteur minnu na ni difficulté ba bɛ yen nɔ par exemple bi falen aw yɛrɛ y'a ye falen aéroport bɛ yen nɔ mais san sababu la an ma se ka jigin falen aéroport la fo ka taa an ye piste wɛrɛ de emprunté pour que délégation ka jigin de là on a traversé le fleuve Falémé donc parce que falen bɛ fleuve Falémé de kɔfɛ une population de 25 000 habitants donc maintenant n'o fana yanni bɛ se falen yɛrɛ dugu kɔnɔ il y a une côte longue de 5 kilomètres et falen sira nin c'est la deuxième route nationale du Mali an yɛrɛ bɛ ka à présentement nous sommes en train de nous organiser an bɛna dɛmɛbagaw ɲini walasa côte in fɛnɛ an ka se ka fɛɛrɛ tigɛ walasa ka se ka gɛlɛya min b'a la kosɛbɛ parce que hali même la semaine dernière mobile dɔw bɔra ka bin côté in na a ka jugu kojugu donc an bɛ k'an organiser walasa o baaraw ka se ka kɛ présentement même on a dépêché un bulldozer d'abord yanni tilema bɛ bɔ parce que ni tilema bɔra an bɛ fɛ ka équipe complète de ɲini ka n'a ka côté ni ka a ta ye kosɛbɛ donc en même temps ni an ye mɔgɔ sɛbɛlamaw sɔrɔ minnu bɛ sira baara ɲɛdɔn donc en même temps an b'a essayer ka béton ni fɛnw k'a la en même temps mais présentement pour que samiya fɛnɛ ka latɛmɛ ko ɲuman na parce que baloko gɛlɛya an bɛ ba kɔfɛ de donc présentement an kɛlen ka bulldozer dɔ ɲini donc o bɛ présentement o yɛrɛ tilala baara la kunun faleya donc côté fana gabakurun belebelew ni fɛn minnu b'a a côté la donc a y'o gabakuru belebelew bɛɛ dégager ka bɔ yen nɔ donc effectivement a y'o gabakuru belebelew bɛɛ dégager ka bɔ yen nɔ en même temps ka côté ka a yɔrɔ dɔw dame donc maintenant mais an ye baara ɲɔngiri kunun puisque sira yɔrɔ minnu ka gɛlɛn olu bɛɛ alhamdulilayi olu nɔgɔyara donc maintenant an bɛna baara ɲɔngiri donc ni ala ye tilema bɔ donc ni tilema bɔra fɛnɛ an bɛna a daminɛ kura ye avec des moyens aussi conséquents walasa ka se ka côté ko gɛlɛya fɛnɛ bɔ an kan donc gɛlɛya bɛ yen nɔ an kɔni bɛ yen nɔ c'est an ka dugu de don donc gɛlɛya bɛ yen nɔ n'a a kan ka ni a kan ka ɲɛsin a ma fɛn bɛ yen nɔ an bɛ ka c'est pourquoi on a initié de faire une tournée dans la commune donc gɛlɛya fɛn bɛ yen k'a recenser an bɛ a baara bɛɛ kɛ dɔɔni fo ka se ka fo population ka se ka fɔ vraiment faleya ko vraiment alhamdulilayi aujourd'hui voilà ɲininkali kelen bɛ yen yanni an ka kuma kuncɛ kuma di ma ko est-ce que festival bɛ kɛ ɲinan wa bon festival bɛ kɛ ɲinan parce que i m'a ye festival an to an ka deuxième édition kɛ a tɔgɔ non oui non a deuxième édition an yɛrɛ kun y'a date fixé c'était prévu du 19 au 21 mai parce que i b'a dɔn an ka président de la république yɛrɛ ye ɲinan san kɛrɛnkɛrɛn comme l'année de la culture donc o hukumu kɔnɔna la comme an ye première édition kɛ 2024 deuxième édition an kun kɛlen k'o fana date fixé k'o bɛn le 19 au 21 mai ma mais malheureusement a bɛnna ni an ka a tɔgɔ an ka mouvement ye kosɛbɛ donc parce que an bɔra tournée la le 12 mai le 17 mai on devrait se rendre en Guinée pour un atelier qui concerne les trois pays, le Sénégal, le Mali et la Guinée. Donc, on requiert sababu ye a ko bɔra ma mais n'ala sɔnna ma an bɛ ka jateminɛ ni dɔɔni bɔra ji la dɔrɔn an bɛna a date bɔ donc an bɛna u bɛɛ invité an bɛna taa festival ba kɛ Fale n'ala sɔnna. Ayiwa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ? Bon kuma min bɛ ne fɛ dɔrɔn ne bɛ min fɔ ne bɛ o kɛrɛnkɛrɛn n balima faleyakaw la donc toujours parce que i b'a dɔn an nana ɲɛmɔgɔ ala y'a kalifa ne la ne nana gɛlɛya kɔnɔ donc n'i y'a ta k'a lajɛ ni n'an y'a référé gouvernement ka conseil des ministres compte rendu la vraiment an ka politique mɔgɔw kɛra sababu ye ka tissu social fragiliser à travers leur comportement parce que au même moment n'i y'a ta k'a lajɛ Faleya bi nin gɛlɛya bɛɛ de bɛ yen nɔ une commune comme c'est comme si tout est à refaire à Faleya donc au même moment les gens sont divisés les uns contre les autres au profit des intérêts partisans donc il faut que an ka intérêt partisan ninnu to yen nɔ an ka ɲɛsin an ka dugu ma bɛn ni kɛlɛya n'o nana i b'a ye développement bɛ na bɛn ni kɛlɛya tɛ dugu o dugu la hali ni mɔgɔw bɛ yen nɔ ni jamanajɔ ka d'u ye i tɛ se ka foyi kɛ ni mɔgɔw bɛnnen tɛ mais n'an donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i b'a ye an bɛ défi bɛɛ relever i b'a ye an hakilina la c'est-à-dire an bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ k'an ka dugu yiriwa i b'a ye ani comme kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ donc mɔgɔ kelen tɛ se ka ko la quoi wa an bɛ fɛn fɛn fana la tɔgɔ ɲini tɛ parce que nous sommes obligés k'an ka jamana jɔ donc an b'a ɲini Faleya ka cɛ ni muso fɛ denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba fɛ an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa k'an ka Faleya la taa ɲɛ inshallah. Ayiwa
Alhaji Keita an b'i fo i nali la sɔgɔmada in na an ka kɛnɛ kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye faliya baara min bɛ ka kɛ ekipu fɛ n'o ekipu n'o ɲɛmaya bɛ e yɛrɛ bolo secrétaire an b'a fana fo n'o ye Samali ye ale n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen an b'u fo mairie kɔnɔna na ye ka Mo le Sauveur k'ale fana fo ale ni Sidiya n'a ka cɛdenw Aruna Malikite an b'u bɛɛ lajɛlen fo acteur engagé hukumu kɔnɔna na maa fana tun bɛ faliya fana k'u bɛɛ fo an bɛ Funɛ Almadani ka taa se Aladu Kulubali ma ani Sango Docteur Kulubali n'a ka maaw Docteur Keita ni Docteur Kante Dani Zerbo an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Faliya yɛrɛ préfet Keba préfet ani sous préfet Faliya k'u bɛɛ lajɛlen fo dugutigilakaw an tɛ ɲinɛ u kɔ morilakaw an b'u fana fo k'u waleɲumandɔn donsow ni musow ni denmisɛnninw ko bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan bi sɔgɔmada in na matron ko n b'a fo ko f'a ka biɲɛ don na n ko biɲɛ ti don an bɛ sɔgɔmada in na ta bila Falaye Keita tun bɛ yan Keba Jalo ani ne yɛrɛ a kan